Balima Annakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Balima, bien jeudi 4 septembre 2025. Balima, Amboraka information d'Osro. Que Pierre Goïta, Assimi Goïta, monsieur Premier Pierre, qui est plainti d'eau, Algérie contrôle. Malien, comme Malien plainti d'eau, Algérie contrôle. Quand Algérie a un drone gauchilim, qui est au Carabi le 4 septembre 2025. Algérie a un drone digi, a bien une calon nanimbo depuis avril, mai, juin, juillet, août, septembre. Calon nanim, calon duro, comme elle a plainti d'eau bide. Agnès Moussebeni, quoi, or comme elle a plainti d'eau bide. Algérie a plainti d'eau, Cour international de la justice, n'a rattaché le Onina. O Onin Kele Mogo Fanatanaka, a rapport bon Assimi Goïta kan bibe, ko Assimi Beka Biaka Jamal Donka, ne se vous Makanta, Bessamane Flenemba, à City Fauna, a été dans la case avec DW Afrique, Abeta Dokono, Volsturk, Onika et représentant B, ou Beka Assimi, ou a rapport bon Assimi Kako, Assimi Beka, Malion, bi Malien Dunka, ou Assimi Kele Clara, donc Kele Kemeta plainti do Algérie contrôle, ne Kendiga plainti soutenu parce que ne Malien. Amenaka plainti Gokuma mais ne Kenba soutenu. Normalement, ni Mali est plainti de Algérie contrôle, Malien Bekanga soutenu. Parce que Aramadega Jamanaga Jamanadi. Mais Aramadega calcul de Kekobela. Comme Mali est plainti d'eau, moi je soutiens les Maliens. Les Maliens, les Algériens, awa les Algérie fait. Mali au kuma faut qu'Algérie beka ke mala be tien de fanaï. Ça c'est une vérité. Mais Assimi Goïta, Aramadé, quelle est la stratégie? Bon, et Mali a communiqué Mblanga, Mali a communiqué la Dje. Mais Mali a communiqué Kala. On y mogoye un rapport que Assimi Goïta. Allez, t'as plainte de Rominade. On m'a dit qu'on a boré Assimi Djalakibi, qu'Assimi Beka Malien don Kasola, qu'avec dictateur Fanga Kemorokuna. Oh, comment faire? Maintenant, Mali a communiqué Kala. Maintenant, là, on y fana communiqué Mouké. N'avait DW Kamono Fana Kalanga Djekula Djenyon fait. Voilà. On a un djangan n'a me follow. Dans ce flash d'information. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans ce flash d'information. Le gouvernement de la transition informe l'opinion publique que la République du Mali a déposé ce jeudi 4 septembre 2025 auprès de la Cour internationale de justice une requête introductive d'instance contre la République algérienne démocratique et populaire. Cette saisine est consécutive à la destruction préméditée par le régime algérien d'un aéronef de type drone de reconnaissance immatriculée DZ-98D des forces armées de sécurité maliennes dans la nuit du 31 mars au 1er avril 2025 à Tizanwaten dans la région de Kidal. À cet égard, le gouvernement de la transition rappelle la tenue de son communiqué numéro 73 du 6 avril 2025 ainsi que ses différentes requêtes restées sans suite jusqu'à ces jours qui ont consisté à demander aux autorités algériennes les éléments probants de la prétendue violation de leur espace aérien par le dit drone. Le gouvernement de la transition rappelle que cette destruction du drone à l'intérieur du territoire malien constitue non seulement une agression, un acte hostile, inamical et condescendant de l'Algérie, mais aussi et surtout une violation manifeste du principe de non-recours à la force et un acte d'agression au regard de la résolution ARS 29-3314 du 14 décembre 1974 de l'Assemblée générale des Nations unies, des dispositions pertinentes de la Charte des Nations unies, de l'acte constitutif de l'Union africaine et de son pacte de non-agression et de défense commune. Cette agression flagrante que le gouvernement dénonce avec force et dont le but a été d'entraver la neutralisation des groupes armés terroristes par les forces armées et de sécurité maliennes est le summum d'une série d'actes hostiles et d'agissements malveillants, maintes fois dénoncés par les autorités maliennes et démontrent clairement une collusion malsaine entre les terroristes et le régime algérien qui leur accorde son protectorat. Par cette requête introduite auprès de la Cour internationale de justice, le gouvernement de la transition du Mali réaffirme l'impérieuse nécessité pour les États parrains et exportateurs du terrorisme au Sahel de cesser d'être une menace à la paix et à la sécurité régionale et de travailler de bonne foi pour contribuer à la stabilité, seul gage de la sécurité collective et du développement durable. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Merci.
Malien be kuma mais ça Mali bora ka communiquer kala communiquer kuma fait fora Mali e kuma fait fo Algérie ma non seulement Algérie bina Mali kandi Mali est plainte mi do Algérie contre la Mali ba juko nga tien fo tien do ne be Mali soutenir ne malien a te fo ne de nyana ko ne fara jugo ko ka Mali kele ko se ko tongara de fleka ta fara Mali jugo ko ka Mali kele o te fo ne de nyana o te fo ne mode nyana an l'état simi kungolo fait mais ne be Mali fait ni décision ni mun kalana Mali télé là comment fora ni kono tien de do horonya la tien de do mais problème est jumendi asimi yere fana be ka bi malien ka o oni kele mogo fana boralo rapport yi bi ne be malien na doni awla a sebene flaoro la l'augmentation marquée du nombre d'arrestations des Maliens issus de tous les milieux de la société est profondément préoccupante. Haut commissariat de l'ONU aux droits de l'homme John de Otigui a tort de ko Volker Turk allez des Nations Unies voilà Volker Turk a photo flani Malien bebe ni tiendo Volker Turk Nations Unies ka fenga du droit de l'homme fenga du donc a bora ou ya fenga se ba besebene flaoro la ni mo ngombi feka ta kala ay ta droit ka se ko DW Afrique aba besebene voilà. Donc, simplement pour avoir exprimé leur opinion. Voilà. L'augmentation marquée du nombre d'arrestations des Maliens issus de tous les milieux de la société sur la base d'accusations générales d'atteinte à la crédibilité. Voilà, d'atteinte à la crédibilité de l'État. Simplement pour avoir exprimé leur opinion est profondément préoccupante. Il faut mettre fin sans délai à cette instrumentalisation de la loi contre l'expression de la dissidence. Ko ka asimika mogo mena dabla ka be ka bi mogo ka ay be ka ta plainte di mogo munuma o li yere peremende ki kono folo c'est-à-dire que asimita do aba koromi aba jawromi crédibilité foita au ka gouvernement ina sinon aba jode kane ay plainte mi do Algérie contre aba jode ka mais barka di tawla ou domina Algérie anga drone koshi malien tara Algérie ambassade dala asimi gota malien mununga ngata ko ka ta do for Algérie ma au tara ke malien kelei politiciens de Mali ci anga parti politique ci alere kan nanga korla alere ka intérêt personnel alere asimi guita fembali arranger ale diate Mali tala so malien bora kata Algérie ambassade dala ay tout ka discours kala tara parti politique de nani Algérie ambassade dala c'est la plus grande honte du siècle Algérie tikerana oni tikera aula Mali asimi guita ali tara plainte dugo ali plainte tikela hara ala tikerila igani plainte foni malien halala do da dona la sunana dana yasimi ma pour ndeta orochi mais ne ba soutenir ne be plainte soutenir parce que les maliens avion mi bina asimi ka avion te malien ka avion de do mais barka di tila et puis pourquoi et à tofo et tero kereka embargo ke malika e be soro kana ke be na ni plainte ko ta o do ansengoro kono soro utara o be ka bezin do créer pour que ka mogo la ngina abolo ko jamana be joni bezidia Anna ni armement croyé, missile bambolo, missile King Jali bambolo, aïe, hali bombe atomique dira et Assimi Goïtama, il sait qu'à Mali libéré. Hali Poutine, hali Risuka armée benara élément Mali kono, ko et Assimika commandé, il sait qu'à Mali libéré. A Benga Djana Tekete, parce que Barkatila. Petini fitini do, Assimi Goïta, hali qui refra. Yada gali, hali yada gali yere makuma. Amadou Koufa makuma. Olumuru ye nyamoko pa uyu ka petini do de bladro petini fitini do de bora dron ka communiquer ke dron ka Mali be mélanger ali biube ka tienu ke mena vidéo flana do ke ou keleme ka stratégie korota Mali contrôle Mali on metla ka bono secret yi avec preuve vidéo ka ni me ba na me vidéo wera ka tukul mena information tellement do di awma o koka Assimi Goïta ka ni distraction ni plainte mi tutikara Algérie contrôle ne be plainte soutenir de mais distraction du tout. Pourquoi Emma plainte teke fo domina tero ya embargo ke Malika o doni bi ni banki jombani o nyakoro kanyi plainte teke toujours ni yoro kakala monsieur Premier Pierre nama bolika taga brigade dengele sigi nyonga oro dola amena injini bado cho ube boka tiki jostrama dala Mali na ni armement croyé ni kata ko ni mana ko ni théâtre boy ni be Mali sinkoro o lega nga farangoka anga tiena baranga jamana subi ame Mali sobe choko jime non o talika program ale boloko Mali joye sinima ni body Assimi Goïta boloko Mali boye sadike Mali boye l'autorité qui se donne qu'un galon ka propagande que ko de be Mali jo Mali te joni dai Mali be joni activé anani armement croyé de
antara Mauritanie ka boutique fer ou be ka fen kuro do bla dron ou dai yani shu na ka ko nama a ko si sona ba me ko asimi tara brigadier do fa da woro da monsieur premier Pierre Goïta a ko si do ma be ko Pierre Goïta tara brigadier do da woro do tukuni des manipulateurs ne me mo fo mali soro su nyana ay ni dégager ka boy ni tese abana o adati bana billahi na simi mali libera ka fuma ko tout aka daji tune kunche manchela ayaw sigi abe balimuna no me asoke bamako ka nunu demelende do nunu nanani aranfor do yebbi metla kana billahi nunu keleme ka aranfor do mali kono bi nunu keleme ka dispositif krota ayo nte fa ka atu mana video flana kem et puis mena révélation chamanke munde temena marfatiku ni jara transport fana che mena kla ko fana ke ayo préparer video flana benali donc asini ko tabora ka communiquer mi ke ku ye plainte do Algérie contre là ne se ko to karabe plainte mba soutenir parce que ni malien di mais ngalo c'est-à-dire que nous y ngalo te kala ou quoi nous y propagandiste di ou ben de kawara wala sa kaira ko be ka ko do ke quoi ou déceler le conseil des ministres là où il ma benete ayere be kata sura sigoro avec fait en blague dibila toujours bon ni mo harama de mo moral juma nga jamana kuna be wala Algérie mayu domina Algérie kan akele Algérie nga drone go shitomi Moussa Mara Choguel Maïga Cheblen Dramé Malien be boraka Algérie Mali parti politique nuka jogo ya be Mali parti politique be farala Assimi Goïta kani donc kele la ngome ka kuma mena kashida ya tonga kashisa Malien dembe karaka te kelenge adon kan Algérie kele ka fride ni ne ke Malien fara ka beseke ka Malien fara non ti ya fa chema domina Algérie nga drone goshi politicien nuka koba be Assimi Goïta horonya ikelendi Moussa Mara boraka Mali souteni ka seben Cheblen Dramé communiquer que choquer les vidéos que a kunga ngolu bo télé de là mais que inconscient malhonnête confident qui se le même Mali kono ko Mali jor ou tara be bla nyona o wakati kele wula ko ka parti politique ci hala be parti politique ci an Algérie be nyona aya to anga si Algérie la folo mais wakati mina Mali on tara ko ka wuri ka ta Algérie kera Algérie ambassade là ou tara démissionner Dengolon deun ke ñogon kan ko lu ka taka parti politique ndeni Algérie ambassade là kuma chulu non mbe vidéo bla sinon mbe ka énervé quoi bi de bi joké be plainte de Algérie contre là ne be plainte soutenir moi je soutiens la plainte matita orola e be ka ta plainte de ga di mo ma olu yere de be kam kele e bi ko rotime i ka peuple di ka fembe har ma de ga jamana ko do bo le fa ñogon kan et tara mogo ka nyamogo mene ko lu don kaso la ka jamana tsirasi nyamogo mene ka politique nyamogo mene ka sorasi nyamogo mene ka généraux mene e be se ka jamana jume diriger ka armée bali ka armée to tak ka tlaki jotuni armée kura la kunde ay tegere fode anye plainte do Algérie contre la de ame ka Mauritanie nga boutique da tugude awasi tlefla na ku ben nani bezi de tugutu nyokona ka soro jamana de embargo ka firi nunu tisi aite marfata ka ta farabu libéré aba jomo ko la ko jongo don armement kuranana armement de ba yere takachia armement fe bebe na ante ka chie keleke woro la bebe bamako di nema aga kombe ka chi ambe ka armement koro di no to ay mo ko kloko la to aga lafia abe boka information de mi aga foko farabu libéré ambe tegere fawu nebe Mali falisi nebe Mali armée falisi awa ne Algérie fait awa ne de plainte ne ba soutenir mais il a plainte te na ta woro di parce que ebe ka plainte do mo ko yoro yere kelbe ke yere jara giflo olu yere accusation bieka nte danga yere Mali ay taga chila ni chatri bola di billahi tallahi ko plainte i bay ka sobe ko ke i bolo ko chatri bola ba to Mali be libérer Mali surasu na mani ngenga boy Mali te libérer ben nga jana te ke ne taranga kumala donc Mali amun be France Italie Espagne Angleterre Amérique kanda ka wari chino wala abe Senwave application télécharger ka téléphone konala na photo flene na Senwave application télécharger abene ka corps promo urgent 10 € bena o yareta ko fa ba bang information be du na ga bang information be do so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro enregistré ka téléphone du to ko mu ka karante ka na wari chuma ba so orange wana sur place wari chugo fla do drama glissa wari chugo fla na sabana bada 1,97 €2 € kema fla do akambe ciao ciao